an balima lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na k'a bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la sitoma bi bɛɛ tali kɛ tarata min na bɛnnen bɛ nadarasa kalo 11 na bi o tile 8 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasiri fɔlɔ ye bi o tile 13 ye jate la san kalo 4 na don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ jamana lakanabaaw olu ka kunnafoni sira u ye kunnafoni la wele ni ka ɲɛfɔli kɛ olu ye baara minnu bɔra ka kɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la o waati kelen kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na lotankaw fɛ kunungo jadewala tigilamaw u taara ka taa malo dɔw jeni ka tila ka machine dɔ jeni ka tila ka taa ni machine wɛrɛ ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la jɛnɛ marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Jɔnbugu an baladan k'a fɔ olu ka dozoba n'o ye Sinali Mayiga ye wulikɛjɔ kɛbaaw n'i y'a sɔrɔ olu ye marifa ta ni ka taa fa a ka so a dalen yɛrɛ ka suna kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na minisiriso min n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ siraba ani bolimafɛnko yakubali ma olu ye wulikɛjɔba kɛ ka se ka dɔn k'a fɔ kongoro n'i y'a sɔrɔ ye kasiki ye ka taa o 100 wɔɔrɔ bɔɲanko ka t'o di lakana minisiri ma min ye kasiki ye o baara bɛna bila sen kan an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni la kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na Ala sɔnma balokɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ Gawo marabolo kɔnɔ na min ye baarabila kɔni o baaraw kɔni olu bɛna sigi sen kan bi tile 2 baarabila ko lakanabaliya diɲɛ don o don i ka dɔn k'a fɔ ni maaw ma minɛ maaw bɛ kasaraw ni na u ka mɔbiliw k'olu jeni walima ka se ka maaw kɔni ka sira da u ɲɛ k'o kɔni kɛlen bɛ Gawo mara taabolo la bi yɔrɔ caman na n'aw hakili b'a la a yirala k'a fɔ kabini 2021 kɔnɔ la yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Wataguna ye maa 50 bɔɲanko olu kɔni kasara la u ni na wulikɛjɔ kɛbaaw kabini o waati de fo sisan k'i ka dɔn maaw kɔni sanga ni waati bɛ ne kɔnɔ na gɛlɛya bɛ taa ni ka ɲɛ suma a yirala k'a fɔ n'a hakili b'a la u ka maire conseil dɔ n'i ka wa dugutigi n'o ye Barajali ye wulikɛjɔ kɛra ni ka taa ale kasara nin na ka taa se i ka dɔn k'a fɔ mobili dɔw ka gɛlɛya ta ka ɲɛ solu ma ko nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an sɔngɔnna lamini kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ tiɲɛ la u bɛna wulikɛjɔ kɛ baara bila ka se k'a boloda k'a yira jamana ma ɲɛmaaw la k'a fɔ lakanabaliya de bɛ yen fura ci sɔrɔlen t'a la olu tɛ ka taabolo si ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ jigisigi kofɔ ka ɲɛ solu ma o de kama u bɛ ka baara bila u ni ka se k'olu sigi sen kan wa Gawo yɛrɛ kɔnɔ na min ye lafasali tɔn dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fara ɲɔgɔn la Gawo yɛrɛ kɔnɔ na u bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye ka se ka tile 2 baara ɲɔngiri k'o sigi sen kan ka sɔrɔ ka ko lakanabaliya kɔni k'o waralen b'u ka yɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn min na ni jamana in basigi ye yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an baladan k'a fɔ kunungo min ye ka dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni di kɛra o kunnafoni di tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamana lakanabaaw u bɛ wulikɛjɔ minnu na bi na jamana lakana kama u ka kunnafoni sira kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ diripa ye u ye kunnafoni la wele ni ka ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na baara min bɔra ka k'u fɛ ani baaraw bɛ cogo jumɛn de la o bɛɛ lajɛlen kɛra ni ka se k'a kɛ kunnafoni k'a da kunnafoni dilaw tulo kan o kuma tigi tun ye maa min ye n'i y'a sɔrɔ y'a ɲɛmaa ye colonel Sulemani Danbele ale b'a ɲɛfɔ baara in bɛ cogo jumɛn de la an ka lamɛn. Bolofara u ye baara mun kɛ kalo tɛmɛnen na octobre kalo la hali bi an bɛ se k'a fɔ ko armée malienne bɛ ka gɛrɛntɛ siri jatigɛ wale mɔgɔw la hali bi terrain kan ni dɔ ma fara a kan dɔ ma bɔ a la o bɛ ka kɛ cogo min na plan Maliko la a bɛ ka kɛ ten opération kɛlɛtigi la an y'a fɔ aw ɲɛna ka tɛmɛ plan Maliko o bɛ yen ka kɔrɔ autorités bɛ ka baara kɛ au cadre de la dɔɔni o do kɔnɔna na donc opération kɛlɛtigi nana sigi sen kan donc o daminɛna depuis le mois de décembre 2020 dépôt kɛla aw yɛrɛ y'a ye yɛlɛma donna kow la dépôt de kɛla faamaw ka sanayɛlɛ a ye niveau ba sɔrɔ o hokumu kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ fɛnɛ samiya de kun na gɛlɛya tun bɛ kɛ an sɔrɔdasiw kan pour que ka terroriste ninnu kɛlɛ mais bi bi in na n'an ye samiya tɛmɛnen lajɛ montée en puissance min bɛ fɔ ne b'a dɔn a sinsinna o cadre kɔnɔna na parce que a bɛ san 10 bɔ an ma deli ka ɲɔgɔn kɛ mais samiya tɛmɛnen na terroristes de tun bɛ k'u yɛrɛ ɲini faamaw tun tɛ k'u yɛrɛ ɲini a fɔlɔw bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ taa yen fɔlɔ fɔlɔ fɛnɛ olu de tun b'an attaquer mais sisan
n'a fɔla u kunbɛ yɔrɔ yɔrɔ hali n'a fɔla moto fila don an bɛ t'u nɔfɛ jateminɛ kɛla k'a fɔ bi bi in na terroriste yɛrɛ bɛ sɔrɔdasiw éviter u tɛ sɔn k'u kɛ sɔrɔdasiw kan u bɛ fɛn fɛn kɛ bi bi in na n'an b'a fɔ mode opératoire o ye ka taa bin civiliw kan o ye ka taa civiliw enlever ou bien ka u siran ou bien k'a fɔ k'u ka wuli ka b'u sigidaw la donc an y'o de kɔlɔsi u ka baara la bi bi in na i kɛla miyanka ye o i kɛla dɔgɔnɔ ye o i kɛla fila ye o i kɛla bozo ye o ni fɛn fɛn ye marifa ta k'i bɛ opposer forces armées maliennes na an b'i neutraliser mɔgɔw de bɛ ka nin kumaw circuler pour que ka na ni yiran ye mɔgɔw hakili la pour que ka na ni siran ye mɔgɔw hakili la pour que k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko tubabu minnu tun b'an bara n'olu taara armée malienne dɛsɛla k'olu ka place ta nin bɛɛ ye nkalon kumaw de ye. an balodan k'a fɔ ni tun ye sɔrɔdasiw ka kunnafonidiso kɛrɛnkɛrɛnna o ɲɛma dirupa ɲɛma Sulemani Dambele a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi ala k'a basigi n'an bɔra ye kongoro kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ i ka sigi k'o bɛna bila sen kan an ka jamana kɔnɔ na motobolila bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn a bɛna wajibiya bɛɛ ka don i kunna de k'o sɔrɔ kɛ a lakana bonyani i ka dɔn o y'a sababu ye jamana ɲɛmaaw bɛ k'u hakilila min ta o de kɛra so ye minisiriso min n'o ka baara ɲɛsinnen bolimafɛnko ani sirabaw olu ko ɲɛnabɔli ma o minisiriso ale ye wulikajɔ kɛ ni ka se ka taa lakana minisiriso ka taa dɛmɛ dɔw kɛ olu ye kɛra n'o ye kasigi ye sango bi baara in bɛ se ka bila sen kan cogo min na u taara u baaraw yakubali kɛ o sen fɛ lakana ministiri kɛrɛnkɛrɛnnenya bunadamadenw n'u tɛgɛlafɛnw lakana o ministiri y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Dawuda Ali Mohamɛdi na ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. N'anw fɛ an minnu ye fini donnaw ye anw fana ka kasiki don polisiw de bɛ siradaw ni yɔrɔw la k'a fɔ mɔgɔw ye aw kan ka kasiki don n'o ye ka sariya bato anw de bɛ yan sariya bato kama ayiwa n'a ma ɲɛ k'i bɛ sariya bato il faut que e bɛ k'a fɔ mɔgɔw ka min kɛ i yɛrɛ bɛ k'a kɛ fɔlɔ o de kama bibi n'a nana a ye kasiki d'an ma walasa anw fini donnaw fɔlɔ ka kasiki don n'an ye kasiki don o la an bɛ se k'a fɔ tɔw ye a y'a don mais n'anw yɛrɛ m'a don ka a bɛ fɔ ma ka exemple fɔlɔ yira a bɛ gɛlɛya an y'a ka kuma mɛn n'ala n'a kɛra sɔnna anw minnu bɛ yan mesures ni sariya batoli kama anw ka mɔgɔw bɛna don n'u y'a don ka sɔrɔ k'a ɲini tɔw fana fɛ u k'a don kasiki ye fɛn min ye mɔgɔ kana bila kunna ko degun don k'a bɛ degun don ala k'an kisi ni siraban kasara y'i sɔrɔ a bɛ se k'i bɔ ko caman na parce que maninfin n'i ma yɔrɔ ye kunkolo yanfan ye ni fɛn sugu dɔ y'o sɔrɔ nin i ka maninfinya bɛ sɔn ka dɔgɔya o y'a ye n'i ma to a la a dun bɛ i kunkolo kisi to bolilan tila bɛɛ denmisɛnninw de ka ca la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a ɲini u fɛ u ka kasiki don in bato k'a ɲini anw min fana ye somɔgɔw ye o fana ye koba ye a yɔrɔ la o ye jɔyɔrɔba ye ko la n'a fɔ ma ko les parents an fana ka hakili to o la n'i y'a mɛn polisi b'i ye sira kan k'a fɔ ko kasiki t'i la i bɔra so de fɔlɔ depuis so ni somɔgɔw fana y'a fɔ denmisɛnninw ye an ka to ka kasiki don a ka ɲi donc nin baara in an m'an ta k'a la nka a y'a fɔ cogoya min na madame la ministre y'a fɔ cogoya min na bɛɛ niyɔrɔ b'a la bɛɛ de niyɔrɔ bɛ nin kasiko in na bɛɛ de niyɔrɔ bɛ siraban kasara baara in na. an balodan k'a fɔ ni tun ye minisiri Dawuda Ali ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana ɲɛta ala ka ɲɛsin o ma k'a bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye lakanabaliya ye kɛrɛnkɛrɛnna Bandiagara marabolo kɔnɔna yirala k'a fɔ ko dɔgɔfɛrɛn tɛmɛnen na ko wulikajɔ kɛra don n'a dugusajɛ marifatigi jɛkuluw fɛ ka taa cɛkɔrɔba dɔ sɔrɔ a ka foro la k'o bɔnɛ nin na o kɔfɛ u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na Mali sɔrɔdasiw nana far'u kan o munumunu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u taalen kɔfɛ u taara sɔrɔ cɛkɔrɔba in kɔni ale su bɛ o janaja kɛra arabadon alamisa ko kura u tilala ka taa sira da maaw ɲɛ o de senfɛ ka tila ka an ka min ye kɛnɛya tigilama dɔw ye dɔw ye médecin fila ye ka se ka tɛgɛ da olu kan ka taa ni u ye olu ni muso dɔw tun don u ye muso ninnu bila yaasa ka nin pɛrɛtigɛ da an ma Adama Karambe b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e ye jɔnni ye? Ne tɔgɔ ye Adama Karambe ye premier vice président Muguma Baginɛso tɔgɔ la. Adama Karambe an ye kunnafoni sɔrɔ Bandiagara marabolo kɔnɔ na ko wulikajɔ kɛbaaw k'u ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma arabadon ani alamisado Bandiagara marabolo kɔnɔ na ko kɛra cogo di? Wallahi y'a fɔ cogo min na nin semaine laban na Gundaga mara la dugu dɔ bɛ ko Bunbunkɔrɛ ani Sawara yɛrɛ man jan cɛkɔrɔba dɔ de taara foro la donc u nana cɛkɔrɔba nin a b'a ka foro la dɔrɔn maa nana ka mugu ci a kunkolo la ka bɔ ka bin mugu ci kan mɛnlen k'u bɛna don Bunbunkɔrɛ dugu kɔnɔ ala y'a kɛ an ka doso ni y'u kunbɛn mugu ci kan gana o kɔni ma se ka don dugu kɔnɔ dosow kɔni u sera ka pousse wuladaya fan na ala y'a kɛ Mali armée ani an dɛmɛbagaw ninnu nana yanni u ka na kɔni vraiment doso ninnu sera ka pousse u bannen kɔ de u tora munumunu na de u taara cɛkɔrɔba foro de sɔrɔ yen o don bɛɛ a sufɛla bɛɛ o y'a ta k'a sutura foyi kun t'a bolo a kun taara a yɛrɛ ka ɲɔtigɛ la jeudi o dugusɛjɛ n'i bɔra Sawara i bɛ taa Bandiagara o bɛ mun fɔ ko Sɔngɔ gare ani Tile gare cɛ la maa jugu ninnu
armele nana songo garla anga danamba sabu doso kumbega sira garde unu karla nyonga okoniye mugu chike kosobe anga doso tole yara akaman kumbanana olu mugu chila ja gurufu dobe bora songo gar ni tegari kala siran dobe amblasi bora seware akumbega ta koro bangasiga doctor kumbala ani bayangara kaw muso fla ani kefla o mersen fla uyu mobilin jodo muso fla mun kumbala uye muso nun jigi o tarani kefla ani mobili be ani o ka amblasi minon be utunana depuis le 3 jeudi hal 600 ama kungamme to so ko ni o seko kala arme mali vele kula unana ko ye ko tike kataka mobilin kontuna bibina shemu me arme mobil kurkutu katuna don kele ana maw vraiment am dabar kon bana ko sobe maintenant cleflana arme be operation na yere zonina ina fa ma dugun ma belezelon chaman bari bubulo kongo kono ni ngona kera doro bena docteur mobil doro tongo kaduna wasa ka ma belezele mumbe ina fa frakeli senfe angon ya da odeka mobil kon maye docteuru nu fana maye fo ambe bi nibo munna ambalo den ka foni tu adama karambe kanye ambe dugo ke yarabela docteur mun menen be bulo ala ka seginu nyumaye u ka dembala namburaye masna marabulo konana me dugu min ya soro lotan krena jari wala tiramo keleme ku ni da dugu dama doka o yoro nu lay kusbe ko fuka dolu dunga da fe akoni ngelembe wuli ke joy na mason atna lafia sigila kreswe yoro dobe ulu maseka sene yoro munu sene fana be ku ni da oka kunungo unana ikado ga mauto mo logoshila kaseka na maut no fe ka machine do mene ko jini katani machine do na boliba ani barakela do o kofe ka furo ere ka klaka jini tuguni me ka do mamene ne nu kuna funna ko do segira yasa ka ne pratika da ama lotanga ufe me ka do ka fo kolongo marabolo konena Suleiman Fane ale bambolo ni watina abanye fanyi angalame ntewe Suleiman Fane go leta ba masna ko komini kolongo Suleiman Fane kuna foni soro ko kunungo ndene ko jade wala tigla ma unana malodo jeni aw fe lotangura ka tlaka machine do fona jeni ako kera chukuri nana an fe wala fe nebe ka tanu wulu la wati anga mugo do ko mulo kumbala ka guli ere tinango dozo ko mulo wuya o de kama o ko nana soro dokara o gusilla o yu to la nana kana mulo guzi mina o ko fe o ko bazangura ka do ko furu do ba ko bogal do ba ko ba ani bamsa yu ko mulo de machine de ko la go bus nana wu de ko wu mo bulamino katano oni na de ba no wu mulo gusilla yo yera mina katano tarano lu mo ko fly o yu tasmo de molola yu mole jini yu machine de yu mu yera tiere utarani ma flamu olu segirawa ne kuna fon soro ku yu ma flagla na mera ko ni nyama daw kuna funu dungun charla ko kuna siningo ko sura su bora ko yorla o kuma gunde chenwa ali kunu soro su bora ma dugu ko na yano olu tale ko fede wula fa ni kera te dugula ro be mununa to mura dafara na kana anse ka danna alwarala kana luta kata wela kata mwambela mununu na dawle ni ko fa nu bulla ka yoro do o bulla ka yoro do sura su ko no bu ko bara konna halibi sama ko nga alija halibi ko yela ma do bara na o ka an dame an jega faranyo ka an fanga di nyama pour que bara mi se no ko ni tudo mais an munu ni terrain ka an de buddo ko na je kuna fanna an kuna fanni di ko de lame ka bara ka no te bara na an no ko ni tuye Suleiman Fane kan ka bolota ko jamana la kana ba ka faruka uku hakla di nyoma uko lu lame ulu de bu yoro no kera shufa mi be fimaide nga mi ya gemba we ulu bu donga bonyo na uba fe uka faranya ngoni la kana ba usango bi basi lafia kaseka na nai mara inkona la ambe dugo ke alaka basi lafia alaka chukanga jamana kono nambura ye jene marabulo kona na ulu ka dugumbe ni asono e jombugwe o dozoba ni o snal maigai adone tumbe maliko na kuswe wa keleba chamambe munu kere kado ka fo wuli ke joye ka nyesi jare wala tigala ma ayira o chamamba jula keleb ma boyoro ka nyesi sigala ma ale tumbe wuli ke joke ka yira ka fo tuna jenaye dine ka no chogo ka ko were ke kutuna jenaye o chebatundo ambala dan ka fo mi sibirido o dugu klaba fe ka dugu je kari sogmara la ko marfati do de wuli ke joke ka moteur kunuta ka boli bada wolo fe fo kana suga duguma ka klaka boga kokota kata sura fo afia dali aka sange koroka marfati ala ka kasarani na ninkere ka do ka fo ma chamambulo bi dozo be fonfa ubele yele be godu suma kasa irani na nga ko sigala ma ubele jele de tuye bengan ko ne kuku o tekeno blade ko de kama ko ni sira ka kala iya saka pretika dama adenga yere bambulo adenga fulo
n'i y'a sɔrɔ ye Ablaye Mayiga ye ale b'an bolo a yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye e ye jɔn ye ka bɔ mini? Ne tɔgɔ Abdulahi Mayiga, ne ye Sinali denkɛ ye. N yɛrɛ doselen no Jɔnbugu. An bɛ jɛnɛ cercle de kɔnɔ nka an bɛ Diɲɛ commune kɔnɔ. Ablaye Mayiga, an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri sufɛla fɛ ka dugu jɛ kari la k'u ye wulikajɔ kɛ ka taa i fa n'o ye Jɔnbugu Sinali ye ko marifatigi dɔw taara bɔnna nin na fo a ka so, a ko kɛra cogo di? A kɛra jaati. A y'a sɔrɔ ne yɛrɛ bi balola Jɔnbugu yan. K'a daminɛ ka taa 2 heures 3 heures waati fɛ baara in kɛra o de kɔnɔ. A baara in ma kɛ baara kuntalajan ye. U nana kurun de la, u b'a fɔ finance o ye kurun jɔ ba sanfɛ ka sɔrɔ ka munumunu ka taa bɔ sira wɛrɛ fɛ. Sɔrɔ kana don dugu kɔnɔ. Donna kogo de fɛ. Gɔba 2 de b'a fɛ. Gɔba bɛ kɛnɛma ko sɔrɔ ka gɔdeni jɔ a yɛrɛ ka dara. U taamana ka ɲɛsin a yɛrɛ k'a sɔrɔ a daminɛ ka dilan sanfɛ. Sanji yɛrɛ kɔnɔ hali ma sanji tuguni. O ye marifa kunkan damakara. Kunkan kɔni bɛ taa fo 8 ɲɔgɔn na. O ye kunkan kara k'a dalen to. A dara cogo min na an nana sɔrɔ a da b'o position kelen de la. Ala ma yɛlɛma. O tuma o y'a laɲini k'a fɔ ka don a ka so kɔnɔ. Ala kɔni ma se ka so kɔnɔna nɔgɔya ye. Wali 4 o de kɛ so yɛrɛ da la. Ala y'a kɛ da ma se ka yɛlɛ. Maa minnu ye nin kɛ maa sugu jumɛn don aw yɛrɛ ka jateminɛ la ye? Mɔgɔ min ye baara in kɔni kɛ fulakan fɔlɔ de don, o ye Jarisi de ye. An ye kunnafoni sɔrɔ k'u kɛlen ka nin kɛ e ka cɛkɔrɔba la k'u kun b'a fɛ ka taa Sidiki Tamura fana nɔfɛ, o ye tiɲɛ ye wa? A kɛra jaati, u ye nin baara in kɛ tuma min na, u bɔra ka don u ka kurun kɔnɔ u bɛ taa Sidiki Tamura fɛ jaati. Ne yɛrɛ de ye Sidiki Tamura wele telefɔni na, ne m'a sɔrɔ. Depuis ne kɔni ma Tamura sɔrɔ tiɲɛna ne kɔni jigi tigɛra parce que n fa salen kɔnɔ ne ɲɛ kun t'o yɛrɛ la. N'olu 2 bɛɛ kɔni taara don kelen an fɛ an ka diɲɛ wulila. Ne ye Tamura wele ne m'a sɔrɔ. N dɔgɔkɛ dɔ de bi yan, kɔfɛ o nana wele o y'a sɔrɔ. U k'a ma ko ayiwa ko maa ninnu mankan bɛ k'aw fɛ yen. N'a sɔrɔ i bɛ dugu kɔnɔ ji de i ka bɔ dɛ. Ala y'a kɛ o dabari kɔni kɔnɔna na ale yɛrɛ bɔla a ka so. A yɛrɛ da y'a fɔ n ye ko ale bɔtɔ ale bɛ bɔ dugu da fɛ ale ni maa 4 ɲɔgɔn fɛ. N'o ye filalakan min ale ni maa 4 ɲɔgɔn fɛ dugu donda yɛrɛ nka u ma se k'ale dɔn. Ale bɔra a bɛ s'anw fɛ yan. U taara f'a so kosɛbɛ ka taa muso ɲininka ko yalima a bɛ min. Muso k'u ma ko a bɔra. O y'a sɔrɔ a b'an fɛ yen. Munna wulila ka taa e fa ka tila ka taa Sidiki fana ɲini? Olu bɛna k'an ka bɛnkan ta olu maa fila y'a jira k'an taara. An tɛ kɛ fila jɔn ye an tɛ don a da fɛ. O de kama u ko tant que n'olu kɔni maa fila tɛ bɛnkan sɔrɔ. N'u ye maa fila sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ u b'u fa. Dugulamaa bɛɛ jɛnna n'a ye f'u maa fila ka ba tigɛ ka n'a nɔfɛ. U ka taa motɛri jɔ. Ka taama kana anw kɔni fɛ janfa ne bi dɛ ka d'a kan i ye nin bɛ kɛ i b'a sɔrɔ dugulenjugu de b'u ɲɛfɛ fɛn bɛ baara in kɛ n'o tɛ a kɛ man di i y'a ye sinali sɔrɔla bi dugulenjugu ye bi a kɛlɛ dugu in kɔnɔna ye a kɛlɛ fan wɛrɛ fɛ sinon anw ni fila ninnu ka ko kɛlɛ karansi bi ma a ka ca ni san 3 ye fila ninnu y'an ka yɔrɔ bila yan pewu olu ka tila ka na nin baara kɛ su kelen kɔnɔ ka bɔ ni dugulen t'u ɲɛfɛ o tɛ kɛ. Munna ne ni ɲɔgɔnnaw kɛra dama a bɛ se ka ɲɛnajɛ a bɛɛ b'a fɔ ko filaw don. An bɛ ɲɛnajɛ ka d'a kan u bɛ kan min fɔ kan wɛrɛ tɛ fɔ filakan kɔ wajibi an b'a fɔ filaw de don. Nin kɛlen a ye e bila hukumu jumɛn kɔnɔ e min ye Sinali denkɛkɔrɔba ye? A ye ne kɔni bila ne bɛ dugu de bila ka taa fan wɛrɛ fɛ parce que ne yɛrɛ tora a laban u bɛ n yɛrɛ fa u b'a dɔn k'a fɔ ne y'a denkɛkɔrɔba ye peut-être o hakilila la ne na se ka ko dɔ dilan kɔfɛ a laban ne yɛrɛ tɛna se ka. U kɛlen ka nin wale in ta ka ɲɛ Sinali ma aw ka mara kɔnɔ yen nɔ donsow ye wulikajɔ jumɛn sigi sen kan ka taa se Mali fanga ma? An kɔni fɛ a kɛlen ka se bi ma donso ma wulikajɔ foyi k'a la parce que an fɛ yan donso tɛ yan tugun ne tɛna n kan jigin o la donso tɛ yan an fɛ yan bɛɛ de faral'u kan ni bɛɛ faral'u kan i ye marifa bila i faral'u kan ka ban i bɔra donsoya hukumu kɔnɔ olu minnu tun k'u ye donso u b'olu nɔfɛ sira k'u fa bon fangalakaw yɛrɛ an ma olu fana ka wulikajɔ foyi kibaruya sɔrɔ fɔlɔ a sara fasoko de la a y'a min de di faso ma ni fasomaw bɛna dɔn a ye e n'o tɛna dɔn a ye an kɔni bɛn'o de lajɛ sisan kɔni parce que bɛɛ y'a dɔn cɛ kɔni don a ye kɛlɛ caman kɛ an fɛ yan an ye kalo 9 kɛ yan mugu tɛ tigɛ n fa de b'a ɲɛfɛ n'o ye Sinali Mayiga ale de bɛ mugu ɲɛfɛ don o don a kɛlɛ yan ala m'a to la n'i y'a ye bi u nana sɔrɔ k'a fa bi alihamudulila an b'a la tɔnɔ bi ko in bɛ ka so ye ka d'a kan a sara ni cɛ ye n'i y'a ye cɛ 30 bɛ wuli ka na cɛ kelen kama i y'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ don ne fa a taali a ma digi ne la parce que ne y'a dɔn cɛ don kuma laban min bɛ ne fɛ dɔrɔn adamadenw ka ɲɔgɔn minɛ an bɛ ɲɔgɔn fara min na mɔgɔw ka fara o la n'a ye fara tan dɔrɔn a laban jugu bɛ fara a ma mɔgɔw ye ɲɔgɔn bila bi ne maa ye ɲɔgɔn minɛ dɔrɔn baara bɛ ɲɛ ne fa sara k'a sɔrɔ a si bɛ san 59 de la a ye dɔ kɛ dɛ deni fayara ma tigɛra ne b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka yafa ma a taara ale kɔni min kɛ o banna dɛ jamana bɛɛ b'a dɔn n fa ye baara kɛ. An b'a ladɔn k'a fɔ nin tun ye Abdulahi Mayiga Jɔnbugu Sinali denkɛ ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ fara ɲɔgɔn kan jamana in basigi ni lafiya n'o tɛ ni fara ɲɔgɔn tɛ an b'a ladɔn k'a fɔ dabali foyi t'a la cogoya foyi kelen t'a la min bɛ n'i y'a sɔrɔ basigi ni fɛn basigi min n'o an kun b'o kan ni basigi n'an tɛgɛ bɛ da kan an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛn sababa ma n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ an ka kuranko o bɛ se ka yakubaya cogo min na o kɛra ka bolo di ɲɔgɔn ma ye an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnen kuran cakɛlaw ka taa se lamɛnkɛ jamana wulikajɔw bala yɛlɛ bɛ se ka kɛ cogo min na k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kuranko yɛrɛ ka se ka yakubaya o kɛra fara ɲɔgɔnba in kun ye yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma
Susuru Dambele ka taa se Aminata Fofana olu b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. Rapport dɔ de kɛra comme a b'a dɔn kuranko ye ko min ye jamana ka koba don donc ɲinina ka programme de dilan programme min bɛ se ka an permet pour que an bɛ se ka ko ta ni fanga ye cogo min na donc jamana kuranko bɛɛ b'a dɔn hakilina min b'an na ministère la ka se gouvernement ma a hakilina ka bon donc f'an ko o kɛ programme de k'a jira k'a fɔ bon effectivement n'i y'a jateminɛ bi na an bɛ min na selen tɛ ka sɔrɔ donc pour que olu ka sɔrɔ il faut que an ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛnw boloda pour que baara bɛ se ka kɛ cogo min na kuran bɛ se ka se bɛɛ lajɛlen ma cogo min na an b'o o baara de kan. An bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ dɔ bɛ se ka kuran sɔrɔ kɛmɛ sigila 50 sɔrɔ o ye a bɛɛ falen ɲɔgɔn kan mais n'i y'a ye i b'a sɔrɔ o ye duguba kɔnɔna dɔrɔn de alors que population fanba bɛɛ fɛn la rural la donc il faut k'an ka cogo de kɛ olu bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na ka dɔ fara Mali ka taux d'électrification kan. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Susuru ka taa se Aminata ma furacogo na an bɛ dugawu kɛ kuranko Ala ka yakubaya n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ marakakungokaw fɛ yen denmisɛnnakaw n'o ye sifinnakaw olu bɔra ni ka se ka u ka dusubaya kasa yɛrɛ k'a sɔrɔ ko maire-laka minnu b'olu kunna bi ko a bɛna ɲini ka k'olu bolo nimisa ye maire min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kɛra so ye ni k'o bɔ yen ko maire min nana bi ko a kɛlen bɛ ka boli ka taa fɛn dɔ ta k'i den ka taa bila k'a bɛna ɲini ka na k'o ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ gɛlɛyaba b'u n'u ka maire cɛ ko maire min nana bi olu b'a la ka ko wɛrɛ don denmisɛnnakaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛ ɲini ka na kɛ farafarali ka ɲɛsin sifinnakaw ma MC tun bɛ kɛnɛ kan an tɔgɔ la ale ɲininkali kɛ Alfuseni na o kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Alfuseni Sako jɔyɔrɔ bɛnnen don conseil communal kɔnɔna na n'o ye secrétaire général ye. An ka bi lajɛla a kun bɛ fɛn min kan o de ye sifinnakaw kunkanko. Lajɛla in yɛrɛ kun tɛ an yɛrɛ janye lajɛrɛ ye mais il faut que a kun ka kɛ parce que bi an kan ka sigi kulo ni yɛlɛ kɛnɛ de kan mais an ka bi ta in kun t'o ye dekun dɔ de kun b'an da la an sigir'o dekun de kunna bi sifinnakaw ka jɛkulu sigilen kɔfɛ an n'an ka merilakaw an ma se ka ɲɔgɔn faamu gɛlɛya nana cogo di u taara biro wɛrɛ de sifinnaka wɔrɔw sigi ka sifinna jɛkulu kɛ jɛkulu fila an ka commune kɔnɔna na commune kelen dɔrɔn de don commune min ɲɛtaa na a baaraw bɛɛ kan ka kɛ fɛn kelen ni o taara kɛ fɛn fila ye vraiment o dekun o y'an tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ an ko an tɛna se ka segin nin ko in kɔrɔ ten il faut que an ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen k'an dɛmɛ an ka se ka solution sɔrɔ nin ko in na yanni bi sigi in cɛ an y'a laɲini dɔw kɛ laɲini minnu bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu jɛkulu kelen denmisɛnnin kelen baarada kelen an ka commune kɔnɔna na o dɔ kɛra kumaɲɔgɔnya ye an n'an ka merilakaw cɛ an nana ye olu de ye jɛkulu filanan in sigi o ko an ta in tɛ olu de b'a ci ni jɛkulu mun filɛ nin texte minnu b'a kɔnɔna na a fansi t'a jira ko merilakaw kan ka jɛkulu in sigi de fait que olu yɛrɛ bolomaya sigiliw la o kalen ka ko fo k'a ci an ye sigi ka kumaw kɛ n'u ye k'u wele dugutigubulo la hali bi an bɛ nin yɔrɔ in na u ma ja an ka sigi ko u seko ye mun ye o de ye biro ye b'a ci donc an kɔni an wele bila fan caman ma gouverneur ka taa se sous-préfet ma an y'an dama kasi bɛɛ lajɛlen ma kunu yɛrɛ o kɛra an ka lajɛli laban ye o kɛra fana ani an ka sifinnakaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ Mali kɔnɔna na an n'a ye ɲɔgɔn ye an n'a ye kuma caman caman fɔ gɛlɛya minnu b'an da la an ye hakilila bolibolu k'a kan an ka bi meeting mun filɛ nin an y'a ɲɛfɔ an ɲɛna a yɛrɛ ko u b'an solliciter u b'an nɔfɛ a ko la fɛn bɛ se ka kɛ sababuya jeunesse bɛ se ka kɛ jeunesse kelen dɔrɔn an ka commune kɔnɔ cogoya min na olu b'an nɔfɛ taga sira in kan an mana sira ta u b'an dɛmɛ o sira in kan e bɛ se k'a faamu cogo di jɛkulu yɛrɛ mun sigilen bɛ yen n'u kɛlen don k'a fɔ k'u y'u ka jeunesse ɲɛmɔgɔ ye n'u kɛlen don ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ mun sigi a kunna a ɲɛmɔgɔ mun filɛ nin ye a votera ni bureau in ye vraiment an b'a ɲini u fɛ u ko anw ka ɲɛtaga dɔ ye commune ka ɲɛtaga ye o ɲɛtaga kelen de olu fana b'o sira in kan donc o sira in kan ma k'u b'u tigɛ mɔnɔ ba nɔfɛ k'an kana jɛ an ka jɛ ka baara kɛ a kɛra kumakan ye maa ma kɛ waleya ye mais an b'u wele u ka n'o kumakan in u k'a waleya n'u y'o waleya problème fosi t'anw fɛ hakili la communisant kulubali a b'a sago sɔrɔ denmisɛnninw bɛɛ bɛ jɔ ka don da kelen fɛ anw ka commune tɔgɔ kura bɛ fɔ a la mun tɛ nin ye sinon commune sɛgɛnna dɛ denmisɛnninnakaw anw sɛgɛnna an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Alfuseni kan ye o kɔfɛ Sanba Jara ale yɛrɛ sifinnakaw ka ɲɛma dɔ ye a yɛrɛ b'a fɔ baara in bɛ cogo min na an ka yɛrɛ lamɛn. N'o ye Sanba Jara ni bɛɛ ko ma ko ja ne ye sifinnaka ye ka bɔ Marakakungo commune Zankulubali kɔnɔ yan sifinnakaw n'i y'olu bila ɲɔgɔn na fɔ ɲɛtaa kuma bɛ fɔ o commune kɔnɔ bilen 170 de ye sifinnaka ye an ka nin CCJ nin de sigira commune dugu 9 a dugutigi bɛɛ lajɛlen fɛ olu de ye danaya ni yamaruya da u ka commune den jeunes maa 5 kan k'a ka commune bureau sigilen n'o kan ka bila activité la mairie mɔgɔw wulila k'u ka ngara da u la k'u to
n'o ti baara kɛ u mago t'u la donc fanga bɛ olu la olu de ta ye mairie ye min man'olu diya olu de b'o kɛ k'u dama na jeunesse sigi jeunesse bureau sigi sariya si tɛ sɔn u ma foyi de kɛ u ka bureau ko in na min bɛ sariya kɔnɔ donc jeunesse bureau fila man ka ye nin kelen kɔnɔ maintenant o sigira mun kama ka na o bila uniquement ka fadenya dɔ in na ka o ka dɔ in provoquer a ka baaraw taabolo la u y'o activer an ka commune nafolo bɛ ka ta ka a kasara olu la dama cogo min man n'u diya activité dɔw yɛrɛ bɛ ka boloda nafa t'u la ka wari ta ka d'u ma o dɔ ye balontan nafa b'a la a ka di n ye mais an bɛ don min na i ko bi e kan ka commune sɔrɔ jate minɛ i kan ka développement siraw lajɛ kaburudon marakun yɛrɛ min ye commune centre e ka marakakunko kaburudon lajɛ i bɛ se ka don kaburu in kɔnɔ cogo min man di ja i bɛ se ka bɔ cogo min man di ja sécurité ye zoro ye yan nɔ an ka sécurité yɔrɔ kuma ti fɔ bɛɛ b'i yɛrɛ chacun pour soi Dieu pour tous santé ta i k'a lajɛ olu minnu ye développement siraw ye kalanko ta i k'u lajɛ bani sira foyi tɛ wasa bɛ sira min kɔnɔ kɔrɔbiya ale fɔlɔ kelen min tun b'an bolo ni an bɛ an profiter ka Rezana Yaku fo ale de tun y'an dɛmɛ ni o ye kɔrɔbiya min tun b'an bolo ni o tun b'an lafiya tali la o tiɲɛnen jɔlen bloqué filɛ kabi sa jumɛn ale ala ma taa kɔrɔbiya maa min ma se ka hinɛ kun don na kɔrɔbiya dun ma est-ce que o bɛ se ka hinɛ la ka fɛn wɛrɛ di aw ma pɔsɔn ni bidon kelen k'an b'a san ka taa kaburu dɔ fiyɛ a ma sɔn ka di anw ma i bɛ se k'o faamu cogo an ka hakɛ tɛ an bolo i y'a jateminɛ pɔsɔn ye fɛnba de ye anw fɛ maire dɔ in gɛnni na chaque mois an bɛ contrat kɛ k'a fɔ nin hakɛ in de sɔrɔ la bon depuis ni équipe nana mairie yali u de la ka jama wele k'a fɔ a présentation dɔ kɛ jama la k'a fɔ ko wari sɔrɔ bɛ nin hakɛ in na wa maa si tɛ se k'a fɔ commune kɔnɔ ko aw welela k'a fɔ sɔrɔ bɛ nin hakɛ la o de kama an y'o de fɔ n ko u bɛ ka jeunesse de ta ka o bila ɲɛfɛ an k'an gulo la an ka ɲinɛ u ka tiɲɛni n'u ka dugu ma an ɲɛ b'a bɛɛ la mara ɲɛmɔgɔ ka wele bila u ma u ka fɛɛrɛ kɛ ɲini an ka fɛn na an ka denmisɛnninw ni mairilakaw cɛ n'o tɛ an tɛ se ka taa ni an bɔra na nin étape fɔlɔ de nin kun ye meeting ye bi ka jama wele ka kunnafoni di u ma n'an bɔra nin na sira baden bɛ an bolo sariya kɔnɔ o dɔ ye marche wallahi an tɛ ɲinu to nin taabolo in kan an ka mairie kɔnɔ abada ni tun ye Sanba kan ye u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala ka ko bila bɛn ɲɔgɔn minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen wulikajɔba kɛra ye kɛrɛnkɛrɛnnen olu ka ambulance n'i y'a sɔrɔ banabagatɔ gɛlɛnw bɛ taa bolimafɛn min na jamanatigi colonel Asimi Goita o y'a d'u ma a sangoma yɛrɛ bɛ na ɲini ka dafa ka sanga ka baara bonya ye pinɛw kun tiɲɛna wa pinɛ kun t'a kɔrɔ dɔgɔtɔrɔso ka lamalama tɛ se ka pinɛ san a la nka e ka dɔn tun tolen bɛ ye de sababu ɲuman dɔ de kɛra so ye ni ka se ka pinɛ san na pinɛ 5 ko n'i y'a kasa fara ɲɔgɔn kan ka ca ni dalasi 100 bɔ ɲɔgɔn kan a bɛ t'o la a kɛra nisɔndiyakoba ye conseil de cercle kɛra n'i y'a sɔrɔ Adama Jabate ye ale ma ka nisɔndiya dɔgɔ a la kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen Mamadu Tarawele tun bɛ yen a ye ɲininkali kɛ ninnu na an ka conseil de cercle lamɛn. Haruna Jabate ne ye conseil de cercle premier vice président président du conseil yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye Elhaji Ya Bama ye min y'an kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi o ye an ka ambulance pinɛ ko ye a bɛ waatinin bɔ Vieux Tarawele a ye n wele Kanjo Buguni ko a nana dɔgɔtɔrɔso la yan ni fariganbagatɔ de don ambulance yɛrɛ tɛ yen fo ambulance privé min bɛ yen o de donna o jigiya kɔrɔ o ma dɔɔnin bɔ ambulance kura min dila an ma Asimi fɛ a tɛ kalo dama bɔ dɔ ye n wele k'a fɔ ko ambulance nin bɛ yan ko mais ko pinɛ t'a la foyi tɛ moteur labɛn pinɛ t'a la o don dugusɛjɛ u ye n wele vieux kelen o ye n wele k'a fɔ ko Ya Kɔnɛ a ye pinɛ 5 bila ka na ko kana don ambulance la ka 1 bila sekuru ye o nisɔndiya o ma se ka ban ye parce que anw ka baara de don mais ni mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔla ka an dɛmɛ an ka baara la o ye nisɔndiya ko dan ye kuma caman tɛ ne fɛ n bɛ dugawu don y'a ye a ye nin ta yɔrɔ min na ala ka beleba bila ɲɔgɔn na mais a ma balana a ye fɛn caman kɛ min ni nin fana tɛ kelen ye. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Jabate kan ye o kɔfɛ médecin min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ Lasana ye ale yɛrɛ ma kɛ suguya dogo baara in na an k'a lamɛn. Ne tɔgɔ Lasana ne ye kɔlɔnjɛba service sanitaire de kɔlɔnjɛba n'o ye médecin chef ye. ambulance in dira ma san 1 de ɲinɛ colonel Asimi Goita fɛ donc kɛra nisɔndiyaba ye dutigi bɛɛ content la n'i ye kɔlɔnjɛba fɔ 9200 km population de plus de 300 000 habitants muso kɔnɔmaw bɛ burusi kɔnɔ ka t'u ta kana ka n'u furakɛ dɔgɔtɔrɔsoba la accidenté minnu bɛ siraba ninnu kan k'u ta ka taa n'u ka opération kɛ ka t'u ka radio kɛ Sikaso ka prise en charge kɛ minnu tɛ se ka taa yan vraiment ambulance an bɛɛ kun nisɔndiyalen bɛ ka bɛn n'a ye a nalen ni sisan cɛ ambulance ye 70 000 km de boli siɲɛ 1000 ni siɲɛ 400 ɲɔgɔn ka bɔ kɔlɔnjɛba ka taa ambulance nalen na o de kɛ pinɛ minnu filɛ la an ɲinɛ nin pinɛ ninnu bɛɛ falen ka ban a nana ni pinɛ minnu ye a tɛ ninnu ye 1400 fois o de kɛ kɔlɔnjɛba Bamako ça fait presque 500 aller retour ça fait 500 km on a fait 1400 fois ça taa Bamako ka Sikaso don dɔ tile kelen kɔnɔ a bɛ se k'o taa ko segin siɲɛ 3 kɛ pinɛ ninnu commencera ka sɛgɛn dɔw y'a ye k'a fɔ pinɛ ninnu commencera ka sɛgɛn u ye kunnafoni di Yaya Kone ma kɔlɔnjɛba bɔnna dɔ don a nana bɛn ma ka na an dɛmɛ ni pinɛw ye a kɛra an bolo nisɔndiya ye parce que en tant que médecin chef gɛlɛya tun b'an kan ka pinɛ 5 sɔrɔ ka don a la yɔrɔnin kelen ja dɔ bɛ kɔlɔnjɛba o ye information d'ale ma donc ale nana ka na nisɔndiya sɔgɔma ni pinɛ 5 nin n'i y'a équivalent lajɛ plus de 500 000 a bɛ bɔ yan sisan a bɛ taa don ambulance mɔgɔ tɛ se k'a fɔ a bɛna baraji min sɔrɔ nin na.
an baloran ka fɔ ni tun y'u ka dɔgɔtɔrɔ ɲɛma kan ye baara in nisɔndiya min don ka ɲɛ soluma da sir'u ma maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɔra ka baara in yɛrɛ kɛ n'o ye Kone ye ale ka jɛkulu min bɛ yen o ɲɛma Musa Kulubali ale bɛ nisɔndiya jira kɛnɛ in kan ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Musa Kulubali u b'a fɔ ma ko Pasu Kulubali mɔgɔ min bɛ ɲuman don a man di Ala ye o de ye an se yan bi an nana y'a représenté parce que a ka tɔn min bɛ yan ne bɛ fɔ ma ko Asimi Dɛmɛ association de soutien aux idiots de monsieur Yaya Kone actuellement au président kalifalen don ne la an ye dekun mɛn Ala ka jɔn ɲumanw fɛ ka se an ma k'a fɔ ambulance jɔlen don nin waati in na pinɛko y'a sababu ye don b'a dɔn ambulance nakun ye fɛn mun de ka niw de kisi ni ambulance jɔra hali ka miniti kelen kɛ mɔgɔ dɔ sababu bɛ se ka bɔ a la mun y'a sababu ɲuman lase an ma n'o ye an yɛrɛ ka association membre mɔgɔ ye n'o ye Vieux Traoré k'a fɔ ko n ye président a tɛ pan kunna foyi la a nana ka na ɲɛfɔli kɛ ɲɛna an dun bɛ y'a dɔn il est trop sensible ni ko modèle ninnu bɛ y'a yɛrɛ labila kasi ni fɔla ɲɛna a ko n ma ayiwa k'an ka to tan a ma tɛmɛ heure dɔɔni kan il a fait les commandes a ye pneu 5 de bila ka na mobili pneu dafalen ani secours kelen donc an b'o hukumu de kɔnɔ yan bi Vieux Traoré mun ye n'o y'an ka association membre mɔgɔ ye ale de kɛra sababu ye ka se ne kulo wɛrɛ ma k'a da n kulo kan et je pense que ale ka ɲumanya tɛ ban Vieux bɛ ye o ye i b'a sɔrɔ Vieux bɛ wali kungo de la dugu dɔw ka mɔgɔ de banana u sera ma a ye essayer ka don olu jigi kɔrɔ ambulance ko problème nana ye wɔrɔ de la o de ye Vieux yɛrɛ alerte la pour que baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min. An balodan ka fɔ ni tun ye Musa Kulibali kan ye Yaya Kone min bɛ yen n'ale bɔra ka nin ɲɔgɔnna baara kɛ jɛkulu sigilen b'a fɛ a bɔlen filɛ ka nin baara min kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna hakilila caya nafolo ka dɔrɔmɛ kelen bɔ a la k'a kɛ fɛn dɔ ye dɛmɛɲɔgɔnya la a ka gɛlɛ k'o sɔrɔ kɛ nafolotigi ka ca nka min hakili bɛ jigin nin ɲɔgɔnna na o man ca dɛ a caman b'a ta kɛ ka tɔgɔ de ɲini nka min ye ka dɔn ka fɔ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw ma walima an ka mara ma o kɛba man ca Ala ka nin ɲɔgɔnna caya ne nin ɲɔgɔnna cayara gɛlɛya dɔw bɛ yen a bɛ kɛ so ye ka se ka fura sɔrɔ a la an ka mara kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ Ala k'o hakilila ɲuman di an ka setigi kɛlɛkɛlenna bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Sira Siribe mun bɛ bolo bi. Karamɔgɔ Ase n'i ka yamaruya an bɛ taga Tanzanie. Karido pankuru bi dɔ kɛra Tanzanie kaw fɛ yen nɔ min kɛra sababu ye mɔgɔ 19 ka olu bɔnɛ o ni na a yirala k'a fɔ ko maa 43 k'olu de tun bɛ pankuru kofɔlen kɔnɔna na mɔgɔ 26 olu sera ka bɔ pankuru in yɛrɛ binna ka bɛn ni Lac Victoria ye pankuru kofɔlen ale tun bɛ ka jiginyɔrɔ ɲini a yɛrɛ la Bukoba kaw fɛ yen nɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Somali. Tiɲɛ ye sɛgɛ ka sɛden ta ye nka ka jigin ka i sigi sɛsulu sanfɛ siga t'a la tigɛra sɛtigi de la banbagaciw kelen kɔfɛ ka maa caman bɔnɛ u ni na dɔgɔkun tɛmɛlen na Somalikaw fɛ yen nɔ u tilala ni ka u kunda Somali ale fintigilakaw ka kan ma Mogadiscio kaw fɛ yen nɔ o kɔnɔna na maa 5 olu bɔnɛla u ni na o maa 5 la yirala k'a fɔ ko civil dɔw kun b'a la waleya in yɛrɛ kɛra sibiri don n'an bɔra yen an bɛ taga RDC Congo kulu 2 ka kɛlɛ senfɛ maa 16 olu bɔnɛla o ni na maa 25 olu tunnen don ni wagati na a yirala k'a fɔ ko ni kulu kofɔlen ko ni y'a kalo 5 ye k'u bɛ kɛlɛ la misiyakaw fɛ yen nɔ ni wagati na jamana ɲɛmaa bɛ wuli ka jɔ la yaasa maa minnu tunna ka se ka olu ye ani ka fusiri ni balawu in danna o RDC kelen kɔnɔna na ba polisilakaw ye tɛgɛ kɛ keretiyɛn karamɔgɔ dɔ kan ka sababu kɛ ko a ye a woloden da ni ka o kantigɛ ni den kofɔlen yɛrɛ si bɛ san 21 na a yirala k'a fɔ ko a bɛ lycée la karamɔgɔ Ase ɲɛ min sɔrɔ ni tiɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la hakili ɲuman ni faamuyaliko ɲuman Ala k'o dan kelenna bɛɛ lajɛlen ma basigi ni lafiya an ka jamana ka fara jamana bɛɛ lajɛlen kan yarabiya Ala ka kolosuma k'o sabati n don jogo la i sigilen tɛ i ka dɔn k'a fɔ dugumɛnɛso de da la Ala ka basigi badabada ni ka lafiya di o kɔnɔna na k'an ka jamana kolosuma